Seku Dama soldasi den don mun fa tun ye dɔgɔtɔrɔ ye. A fa tanyana a bɛ san caman bɔ. Bi soldasiw ka 20 janvier ɲɛnamayali a ko a b'a hakili jigin a ka cɛkɔrɔba la. Armée kɔnɔna la docteur dɔw bɛ min bɛ armée kɔnɔna la u b'a wele ko DCSA voilà a kun bɛ o de la quoi voilà mais ne n'a cɛla kɔni tiɲɛ yɛrɛ la alhamdulilayi basi kun tɛ a n'a cɛla la a kun jama ka du la vu chaque année que 20 janvier ni fɛn na ka a ka mémoire ka commémorer i n'a fɔ surasiw yɛrɛ b'a kɛ cogo min na an b'a fêter ten tɔ an yɛrɛ bɛ a revivre dans la mémoire donc an bɛ se k'a ye o kɔnɔna de la voilà a ka présence quoi. Asitan Traoré ale ye Seku Dama woloba ye. A ka fɔla k'a bɛ jamana marabaaw barikada nin waati in na ko sabula ɲina ni san tɔw tɛ kelen ye. Ne cɛ yɛrɛ ta kɛra a kun bɛ douanza de baara la u kun bɛ santé de la douanza a banabaatɔ nana bon a nana a ye san 5 de kɛ bana in na ala nana miniji dɔgɔya bon ne ni n ka famille kɔni bi yan sɔrɔdasiw n'u bɛ fɛn min kɛ u b'an wele u bɛ dɔ d'an ma kuma dɔw la n'u ye fɛnkɛ wari sɔrɔ u bɛ dɔ d'an ma n'u ye malow ni fɛn ninnu sɔrɔ u bɛ dɔ d'an ma bon an ka denmisɛnninw tiɲɛ yɛrɛ la u y'u jɛniyɔrɔ fin u ka école ko ninnu na u ye caman k'a la dɛ service social yɛrɛ ye caman kɛ ne ka denmisɛnninw ka école ko la. Ala ye soldasi minnu miniji dɔgɔya u ka baara okumu kɔnɔ u musow caman kɔni y'a sɛbɛntiya ko dɛmɛ bɛ ka taga ɲɛsiw ma nin waati in na. Kani Sangare ale cɛ fatula ni y'a san 8. A bana k'a to accident chef la a banana nord la depuis kɔni bana dɛmɛbagaw hakili bana u bɛ k'an dɛmɛ an denmisɛnninw n'an ser'u ma u ka problème na u bɛ ka denmisɛnninw fana dɛmɛ fo sisan caman kɔni farala kan an bɛ yɔrɔ min na bi depuis Asimi kɔni yɛrɛ sigira k'o fara Asimi sigira depuis sisan fo sisan an b'a fɔ k'alhamdulilayi cɛ saya dɛmɛ tɛ se ka kɛ k'i bɛ ɲinɛ i cɛ kɔ n tɛ ɲinɛ n cɛ kɔ parce que cɛ ye min ɲaɲɛ n b'o dɔn dɛmɛ tɛ se ka kɛ n bɛ ɲinɛ o kɔ mais depuis Asimi fana sigira a ye camanba de fara a kan. Musa Kulibali n'ale ye kalanden ye a ko a ka laɲini ye fɛn min ye bi ni dɛmɛ ninnu ka kɛ dɛmɛ kuntagalajan ye jamana marabagaw bolo. Mais an kɔni mago b'u ka dɛmɛ na wagati bɛɛ pour que dans les jours à venir an fɛnɛ bɛ se ka ko dɔ ɲɛ sɔrɔ quoi. Baloko, furako ani denmisɛnw ka kalanko a yirala k'a fɔ ko nɔgɔya caman kɛla o la bi nka ko fɛn min kamanagan b'u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la den caman bɛ minnu bolo k'o de ye siyɔrɔko ye. Kani Sangare bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Dɔgɔnila nin na so ni soɲɛkɔnɔ 2 soden kelen 2 o de bɛ so nin kɔnɔ an mɔgɔ min bɛ an ka ca ni mɔgɔ 10 an ka ca ni mɔgɔ 17 ye o bɛɛ bɛ so nin kɔnɔ yala o fana gɛlɛya ka bon. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi 20 janvier o ye soldasiw ka doɲɛ Mali kɔnɔ mun yɛrɛ ɲɛnamayala basigi kɔnɔna na ka sababu kɛ fariya tigilamɔgɔw ka waleya juguw ye jamana kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli do Bamako, VOA Bambara.